Anga folbe ala jabaga bela jele bi niyawe kuna foni chema keneka bi andam na semuma wale Burkina ye finitigu ule mawuli kase mali chama chefanga nyamoma wasa ubseka kuma chugamna jamana ulula kanaka o kama amina ambalmake El Bashir cham nyininga o kodowla cham nyamma wani che ka fleba bela jele fele ko anya ye ga fo Burkina ye jamana nyamo ye fene chama chefanga nyamo boye aga finitigi badowla ulu kana mali transition nyamo fene ulu uga kuma wala sa juga mina bela jele mi se ka je ka jere wala tabaw kele ni ka se ka jamana wala kana juga mina yala hagna tay muni o bola ka se minga ifo ka fleba bela jele fo iba ga ko depuis vendredi do le 25 avril iba ga ko Burkina o fin la ko jala tibaw chama mi be talige o ka sapeur pompier nyama ba o be ala kata se présidence kata se o ka faso Burkina Faso présidence au directeur de cabinet o kumbe a délégation na fo kata se o ka responsable des opérations nationales o fana kumbe a keneka ni jala tibaw no na ko te dore ka ye ga ko Burkina ani Mali non seulement en jelendo dans jala no frontière mi be talige fo kilomètre ba kele ani kema fila bongo abe talige o la en même temps en jelendo gela fere la gela mi be talige ko so be bamagaci walo ka no ko terrorisme o fana bela jele te bengo fe an ga jamana fila be fanga fele be no ni wati na be wo transition a be so la fanga traki se fe ka ye ga ko maram ko be ka jamana ko na la nimisi ko sa kunte a ko na la jamana do yela ka famele la donc on nana kana e ba ka ko nous avons tellement de points communs avec le Burkina Faso donc mais déplacement be sisi o ko min ka o de ka fo ko an jelelo gela mina ni o terrorisme ni o bamagaci walo ka ko e mena o de ka je Mali ani Burkina am se ka amlo no ma to pour que an ga ni jamana no dans to be se la kana to mina wala sanga population be se ka lafia ka terrorisme ka agenga ataka bo andala inje o jabila me feki inyin nga fene ni ata kala je wati na sitano CEDEAO ale ka nyang beredo taledo Malika Burkina ale refene sebe ola o ambar ko be senanga uye kelege de fene la wili ulu kana wala sa ka seka lagana ko ka seka ulu négocier yala oni ambar ko obsaka ke fewnye munu be tani nyoy walma ni fen be tani nyoy awa umu ye nya ko jumina Burkina ni Mali an jelo no fen jamana frontière pour la nofo lagana balia pour la nofo na fo fanga ta jogo fena be bola donc ambar ko ni kala mi be anga malla no hakela gele fena be burna fena ka mais bolo na funna be da atide ko donc gela be munun kan koso parce que ambar CEDEAO la jamana chama no munun da na CEDEAO sanctionna alna so ni an rebe la jela texte semelo no mais o jamana alhamdulillah ba ka ko basiki be ulu fe no ga Mali ani Burkina fanga o chama bina de ko parce que ko lagana balia ba ka ga bonya donc CEDEAO ka sanction be no certes mais o kana to ko an fɛ bɛɛ ka an yɛrɛ isolé donc an jɛlen don gɛlɛya min na a ka kan an k'an bolo ni ɲɔgɔn ma an bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a la cogo min na je pense que embargo kɔni o bɛ jamana ninnu kan certes mais frontière de b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a mɛn ko embargo bɛ yen nɔ bɛɛ de bɛ ka frontière sécuriser Burkina tɛna anw bali ka don an tɛna Burkina bɛ bali ka don an ka banque frontière de b'an cɛ frontière directe de b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc embargo tɛna se ka taa ka segin bali an ka jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ donc je pense que u man kan tɛ k'u sigi k'a fɔ ko embargo fana bɛ an kan k'a fɔ k'u tɛ démarche dɔw fana entreprendre démarche min bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni lafiya ye an ka jamana ninnu kɔnɔna la o de y'a to malgré le fait que embargo b'an kan nin taa ka segin u b'a kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa k'a lajɛ u bɛna se ka u ka expérience falen cogo min na pour que nin gɛlɛya bɛ se ka juguya cogo min na o fana tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ Burkinakaw olu wulila ka se Mali ma nin cogoya la yala u mɔgɔ jɔn bɛ Mali la ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka mun ɲɛnabɔ walima ni u bɛ fɛ k'u servir Mali la de awɔ i y'a fɔ y'a fɔ cogo min na u mɔgɔ jɔn bɛ Mali la nin waati in na an bɛ don min na i ko bi parce que i b'a ye k'a fɔ ko Mali armée hali n'i taara bɔlɔlɔ sanfɛ i mana taa fan caman na mɔgɔw bɛ ka a yira les gens sont unanimes là-dessus que Mali armée bɛ ka fanga sɔrɔ sisan fɔlɔ ni binikunu tɛ kelen ye donc an bɛ ka sebaaya dɔw sɔrɔ ko bi olu kun ka gɛlɛn an ma kunun minɛn dɔw bɛ an bolo bi olu kun tɛ an bolo kunun stratégie dɔw bɛ an bolo bi olu kun tɛ an bolo kunun donc a bɛ se k'a fɔ ko jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw b'u ɲɛmada ɲɔgɔn ma fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'o bɛ e fɛ yen nɔ i mago tɛna jɔ la yɔrɔ la mais fɛn min bɛ yɔrɔ la n'o t'i fɛ yen nɔ i bɛ taa o de ɲini i n'a fɔ expérience par exemple mun kunba yɛrɛ k'a ye k'a fɔ ko Mali bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ ni bamagaciya wale ninnu na ka se ka partage d'expérience kɛ an ka sɔrɔsiw n'u ni ɲɔgɔn cɛ notamment Sadio Gassama Sadio Kamara hakɛto o bɛ wulikajɔ minɛ walasa ka se ka armée doter wulikajɔ min bɛ ka se ka walasa ka formation kɛ
wulikajɔ min bɛ se ka kɛ walasa ka armée bila condition de façon globale pour que kɛlɛ in ka se ka kɛ a ɲɛma u nana ka na u inspiré olu yɛrɛ niveau fɛnɛ bɛɛ la donc i b'a ye k'a fɔ ko Mali ani Burkina a ka gɛlɛn k'a fɔ ko an ka se ka taa ka ɲɔgɔn to parce que u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'olu ka jamana fɛnɛ min ye ni a fɔra ko Mali la an bɛ ka fanga sɔrɔ an bɛ ka stratégie sɔrɔ stratégie min bɛ ka dankari kɛ jugu la donc jugu bolibagatɔ bɛ se ka taa i daga olu fɛ yen nɔ donc n'a a ma ɲa an b'u kɛlɛ yan nɔ f'a ka sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ u yɛrɛ y'o étape fɔ a kɔnɔna la an tɛna don o bɛɛ la comme c'est la truc militaire mais f'a ka kɛ an ka ɲɔgɔn kalama an bɛ ka jugu bunte yan nɔ ka taga olu fana bɛ ka u bunte yan nɔ donc a nana kɛ cogo o cogo jugu na t'i yɛrɛ sɔrɔ bolo kelen cɛmancɛ la Mali ni Burukina ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka kɛ a ko bannen yɛrɛ bɛɛ ye pewu. I ka kumakan laban ye jumɛn ye ninnu na? O de ye ka nin initiative min kɛra ka foli kɛ nin na kosɛbɛ de même que Burukina bɛ ka nin kɛ Mali fana bɛ nin ɲɔgɔnna la ka dɔ fara a kan halisa parce que sani Burukina ka na Mali la u ni Niger fana ye ɲɔgɔn ye délégation dɔ fana ni Niger fana ye sɔrɔsiw fana ye ɲɔgɔn ye kala jɛ bolo ɲɔgɔnma min bɛ se ka kɛ nin ko in na parce que bolo n'a funa bɛ d'a tigi kun n y'a fɔ n bɛ segin a kan o de ye Mali Niger Burukina an jɛlen don gɛlɛyaw la i n'a fɔ terrorisme ko gɛlɛya donc anw jamana de bɛ se k'an bolo ɲɔgɔn pour que an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na jamana kelen tɛ se ka nin kɛlɛ jamana bɛɛ de bɛ nin kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ni e y'u gosi yan nɔ u t'u daga jamana dɔ la n'olu fana y'u gosi u t'u daga wɛrɛ la n'o jamanaw bɛɛ bɛnna ka k'u gosi ɲɔgɔn fɛ dun daga dɔ tɛna sɔrɔ u la donc c'est important que nin coopération militaire a ka se ka yakuba kosɛbɛ c'est vrai an ni tubabulakaw bɛ se ka bolo ɲɔgɔnmaw kɛ mais a bolo ɲɔgɔnma ka ɲi kosɛbɛ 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 minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna la farafinna yan nɔ ni an bɛ dancɛ bɔ n'o ye frontière ye an bɛ k'an bolo ɲɔgɔn ma ka se ka nin gɛlɛya in kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ donc nin coopération vraiment ala ka nin caya halisa an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa ala ka barika don a coopération nin na an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ni kibaruya nin kuma bolo ka da aw tulo kan an b'a fo aw ka kulomajɔ la